Bismillah malaktiga dun kibaru kenega bi kibara mambulu gada kuluga o de ga fɔ mukti marala bingalikɛlaw kun taara ni ekɔli karamɔgɔ minnu ye olu kɔni bilara ayiwa kibara min sera ma o y'a yira ka fɔ kunu tɛnɛdon octobre kalo tile 28 kɔnɔna la gouvernement ye sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko ni ekɔli karamɔgɔ minnu kun taara bingalikɛlaw fɛ ko olu kɔni ye u bila hakilila jiginna an b'a yira ka fɔ octobre kalo tile 25 kɔnɔna la mukti marala kɛrɛnkɛrɛnna koriyanze ale yɛrɛ dugu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko bingalikɛlaw kɔni taara kalanyɔrɔ dɔ la ni ka kalanyɔrɔ in kɔni ka taa don kalanyɔrɔ in na ka yɔrɔ bɛɛ kɔni jeni ka yira ka fɔ ko min ye nazaraw ka kalan ye ko o tɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la u tɔgɔ kɔni u kun taara ni karamɔgɔ 5 kɔni ayiwa o kun kɔnɔna de la ni baaraw kɔni kɛra walasa ni makofɔlen ninnu bɛ se ka bila ka bɔ binganikɛlaw kɔni bolo an b'a yira ka fɔ o baaraw ninnu kɔni bɛ sabatira wa ni makofɔlen ninnu kɔni u bɛ seginna ka taa u ka so ayiwa gouvernement ye wele kɔni bila ka yira ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ni fo u ka dɛmɛ kɔni na ayiwa gouvernement mɔgɔw tilara ka yira ka fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnyala Mali cɛmancɛ fan fɛ ani a kɔrɔnfɛ fan fɛ ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni wagalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko u ka dɛmɛ finitigiw fɛ walasa baara bɛ se ka nɔgɔya finitigiw bolo cogo min u ka jɛ u ni finitigiw kɔni ka baara kɛ walasa bɛn ani kelenya kɔni bɛ na an ka jamana kɔnɔ ani lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ ayiwa kibara wɛrɛ man bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Gawo mara la a yira ka fɔ ko yen karamɔgɔw kɔni ye baarabila kudayi dɔw kɔni kɛ ayiwa kibara min sera ma o y'a yira ka fɔ min yɛrɛ ye karamɔgɔw ka hakɛ ɲini tɔn ye olu maaw kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ ka yira ka fɔ ko olu kɔni tɛna taa kalanyɔrɔ la fo ka taa fɔ min kɛra ayiwa an b'a yira ka fɔ ni baarabila ninnu kɔni daminɛra tɛnɛdon octobre kalo tile 28 kɔnɔna la wa an b'a yira ka fɔ fana ni baarabila ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko min ye ka fɔ ko ekɔliden dɔ de kɔni bɛ yen nɔ ale de kɔni ye bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ dɔ ma wa waleya ninnu kɛlen kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ni kalanden ye ko ale yɛrɛ kɔni minɛra ka taa di finitigiw ma wa kɛlen ka di finitigiw ma ye kalanso yɛrɛ maaw kɔni taara ko walasa ni makofɔlen in kɔni ka bila ayiwa ni makofɔlen in kɔni bilalen kɔfɛ min yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔ ye olu kɔni wulila u ka ni baarabila in kɔni kɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro mara la bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin yen mɔgɔw ma maa 4 kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni ni tora la ayiwa kibara min sera ma o y'a yira ka fɔ ko ni bingani wale in kɔni kɛra octobre kalo tile 27 kɔnɔna la ko nin ye taama mobili dɔ de ale yɛrɛ kun bɛ ka taa ka taama la selen joma ale yɛrɛ ni arana kɔni cɛla la n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jungani mara la binganikɛlaw kɔni binna olu kan tuma min na u binna o ni makofɔlen ninnu kan maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ni tora a la o bingani wale in kɔni senfɛ o maa 4 kɔni ni tori kɔfɛ la a yira ka fɔ ko min yɛrɛ ye ni taama mobili in ye ko ni binganikɛla ninnu kɔni ye taa don ni taama mobili in kɔni na ani ka a bɛɛ lajɛlen kɔni jeni wa ani binganikɛla ninnu kɔni taara tɛgɛ ma se ka kari ka da u kan wa an b'a yira ka fɔ ko o don kelen kɔni na min yɛrɛ ye Madugu mara kɔni na ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko binganikɛlaw taara yen dugu kofɔlen fana la tuguni ni ka taga bingani wale ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma nka an b'a yira ka fɔ a ye ko o yɔrɔ kɔni na ko maa kɔni ni ma to a la nka ko binganikɛlaw kɔni tatɔ la u kɔni taara ni yen dugulamɔgɔw kɔni ka bagan caman kɔni kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ hali bi Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnyala Tɛnɛkun a yira ka fɔ ko an ka finitigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni sɔgɔra muru la wa k'u ka marifa kɔni suɲɛ ka taa n'a ye ayiwa kibara min sera ma o y'a yira ka fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tɛnɛdon octobre kalo tile 28 kɔnɔna la ko nin kun ye finitigi dɔ ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛ a ka baarakɛyɔrɔ la ko maa dɔ de kɔni nana ni ka se ka bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin a ma n'o ye ka muru labɔ k'a sɔgɔ ni muru ye tuma min na ni makofɔlen kɔni sɔgɔra ni muru ye a ye nin finitigi kɔni ka marifa ta ka taa n'a ye wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi an kɔni t'a dɔn nin maa min kɔni ye nin waleya ninnu kɛ wa kun jumɛn fana la ni bingani wale in kɔni hakilila jiginna an bɛ yirala ka fɔ ye a tɛ tile 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ min yɛrɛ ye ka fɔ ko finitigi dɔ fana kɔni tun bɛ Mɛnaka ni ale yɛrɛ ye polisi ye maajugu dɔw fana kɔni taara ka bingani wale ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma n'o ye ka mugu ci a la ni ale ni tora o bingani wale kɔni na ayiwa an b'a yirala ka fɔ nin wagati kɔni na bingani wale kɔni calen don an ka dugu kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnyala Mali cɛmancɛ fan fɛ an'a kɔrɔnfɛ fan fɛ ayiwa o bingani wale ninnu kɔni na hali bi maa kɔni ma minɛ ka fɔ ko maa minnu kɔni nɔ ye ni bingani wale ninnu kɔni ye ayiwa hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na an ka finitigiw bolo ni min kɔni bɔra la o na da u tulo ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kunnafoniw ye ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la